Dangatɛnɛ, o kɔni ye dugu ye Koro mara la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bondo komini kɔnɔna na. Ani Koro dugu yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ. Waati min na lakanabaliya kun ɲɔ ɲɛnen don kosɛbɛ, a kɛra sababu ye kalansow u kun datugulen don yen dugu in na. Nka salon ko kɛlɛban sɛbɛnw kɔni taara wolo ni kalansow dayɛlɛli ye ko kura ye ɲina. I k'a dɔn k'a fɔ bi sibiri février kalo tile 11 san 2023, an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dangariwale tigilamaw kɔni nana ni ka na dangari kɛ k'a ɲɛsin yen kalanso filaw ma, n'o ye premier cycle ale ni second cycle ye. U kɔni nana ka taji bɔn nin yɔrɔ ninnu na ka sɔrɔ ka tasuma don a la. Dugumaw kɔni sɔminen tasuma na waati min na, u kɔni nana sɔrɔ dangariwale tigilamaw olu ye duuru don fiɲɛ na. U ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ne ka tasuma faga, nka tiɲɛni nɔ barika bonyana kosɛbɛ, baw sɛbɛn fɛn fɛn kun bɛ nin yɔrɔ in na, a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna. Hakilina jiginna, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Koro mara la dangariwalew ka kɛ ka ɲɛsin kalansow ma, baw nin dangariwale sugu kɔni kɛra Kama ale ni Kini Worodugu mara la. Tijani Ouédraogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro mara kɔnɔ.